Naga bonya madam na mubili kon la na kilame. Allahu akbar. Wallahi ne be telefon che ma ta che ga makati. Allahu akbar. Ebi yere kala ma yere do. Allahu akbar. Alakashi. Ya Rabbi, ya Rabbi. Mbi yere foko so ebe famille be fonye. Vraiment il fama donendo. Iniche. Merci bien. Ba nimbe kene dia kofo nimbe kene korota kofo ka damine ni anga seko ni dongo tigila mawye nyamakala lakaw ulu ka ke magale ka nege juru datige o ba yira ka fo ambe fena femi ni anafaka bu ka nege juru to kene mama obulo bi wolo flani woro bi woro ni nani bi woro ni saba allo bi woro ni fla allo oui somgo Allo somgo bedi nisu mba nisu Tomo bedi. Toro shitenela iyara dum. Toro shitila. Ika emission ajara no kotobe kotobe. Iban wele ka bo fanjume. Ami fo. Ajaranye. Iwoni nando. Ajaranye. Ima fo ni tiante. Allahu akbar. Ngame ala de yarabi makana mali saka ndone. Ami. Mbiro yino ala be. Ya Rabbi. Ala ka do mnande. Ami. Temuru fane babu. Morbo fane. Kolwan sakila. Kolokana anga fuli be kolokane marama be shuna. Salam Mamadou. Wa alaikum salam. Merci Modibo. Nega jurubi to kena mamo bolo halisa be radio minka radio to ko Sali FM nega kara fe be babolo awde ka obalmake animateur Adama Traoré shuna ka awla nusoja anga nyom blasra anga nega juru ye biwolo fla ani woro biworo ani nani bi saba ani fla niyo ko shitoro iban soro radio Sali allo Anso allo oh là là ambe yafa nyini mamenu be nega juru ci ni kuma baraba aw krefe no ye lamenkela radio aba ma bola doni wala sambi se ka nyon soro biolo fla ni woro ni nani bi sabani fla radio Sali FM allo amba Anso somo torotila kiatu atiketa ngui mbado hivi ni nyini kuna jaka kiatu ya fama kwe nye kuna jajo kui ya Rabbi bashi fuite musala ami kiatu dimanche ambi soroni erkele nani fréquence ka kiatu Traoré an kanu baba do ika do ka fo ale sigoro bembe bankoni ma amba fo nege jurbi to aw bolo bi wolo fla ni woro bi woro ni nani bi saba ani fla radio to ko Sali FM aw denke ni aw balmake do animateur Adama nege ko fe be ba kulu bali bolo shuina awni aw bitu nyonfe focus nege kanya mugani fla mana misen bi saba dafale choice soro kene ami soro ka alamulo ya ambi aw fo aka kanuna dobe dala allo premier ka dini tigere allo bambe mawre nyini nege juru tumadola ngori bala maw fene ka cha nege juru no fe abe gelat se amakusube biolum fla ani woro bi woro ni nani bi sabani fla radio Sali FM choy anata
no money fundela. Tora yoli yolila, tora kena mirila, tora kena. Sigata la ambi sega na kuma so kono antume ka jini mi. Allo? Anso. Toro tay awna ere dum. Toko ni jamu duma kan wuli ka bo quartier jumena. Kachena ka ube chukudi. Kachena be fajme. Kachena tibu kono. Ebe bomako ni tumana webe kan lame kachena ni wati. Ani baga lama kachena. Kachena kelen min filɛ fo marikala ni worodugu cɛ. Ibe ni wati kan lamɛn. Sisan kɔni i ka émission kɔni kɛra an ye yɛrɛ de. I bɛ Kachena fo ye su in na. Ne yɛrɛ fɛ ne minnu ye kuma caya ko taa n'u tenni na. Siga t'o la o jɛ mɛ. Ne minnu ko k'u tɛ ka baara kɛ dɔrɔn ko taa n'u tenni na. Siga t'a la siga t'a la. Awɔ. A diyara an ye kojugu i bɛ Kachenakaw fo i bɛ dugutigi fo i bɛ alimami fo an bɛ Segu bɛɛ fo su in na. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. I Tarawele. Baasi kɔni t'aw la ye. A diyara an yɛrɛ ye i ni ce Tarawele. Ala k'an to ɲɔgɔn ye ba yanni Kachena bɛ kilo 200 n'a kunkanfɛn a b'o bɔ sabu yanni Segu yɛrɛ ye 200 ni dɔɔnin ye. Radio in bi Kolonkolon kilo 200 ni kunkanfɛnw na ni ka yari ka taa fiɲɛ fɛ. O b'a yira k'a fɔ an kumakan bi yɔrɔ caman sɔrɔ an yɛrɛ t'a dɔn k'an bɛ se yɔrɔ min n bɛ Kachena dɔn cɛdugu de tɔgɔ fɔlen filɛ nɛgɛjuru b'aw bolo 76 64 32 32 a radio tɔgɔ ye ko Sahel anw ka promoteur tɔgɔ ye Bɛlɛdugu Abilaye ne ko karafe bɛɛ b'a bolo su in na a bɛ Kolonkolon la sɔɔni anw ni aw an b'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ nɛgɛjuru to aw bolo minnu mana don an bɛ ɲɔgɔn bilasira kɛnɛ an bɛ taa fɛ. Allô? Oh là là. Allô? Nɛgɛjuru a bɛ ne ka balance dɛ. Ayiwa baasi tɛ an bɛ maa wɛrɛ ɲini 76 64 32 n'a tubabukan ye 76 64 32 32. Hello? I ni so? Kɔri fɛn t'i la kɔni? O diyara anw ye kojugu i b'an wele ka bɔ quartier jumɛn na? Jalakɔrɔji. Kɔri fɛn t'aw la Jalakɔrɔji? I b'i kan kɔrɔta dɔɔni i b'i tɔgɔ duman ni jamu fɔ an ye. I Kulubali. Fɛn t'i la ye kɔni. Kulubali i k'a bilasiralikan n'i ka sɛmɛsɛn bɛ ye jumɛn ye su in na? Amin. Amin. Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi. Amin. I ni ce. I bɛ Jalakɔrɔji bɛɛ lajɛlen fo an ye su in na halisa radio ye Sahel ye an ka nɛgɛjuru sira ye 76 64 32 radio tɔgɔ ye ko Sahel FM nɛgɛw karafe bɛɛ b'a bolo aw denkɛ aw balimakɛ animateur Adama Tarawele ka kanu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Mali jamana kan ani minnu bɛ anw lamɛn jamana kɔfɛ bɔlɔlɔ siraw kan an ka foli bɛ kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma ba dɔ bɛ da la allo Anso tɔgɔ jamu k'an wele ka bɔ fan jumɛn ne fa? I Fanɛ? Musa Kɔnɛ o y'an den ye dɛ. Kɔnɛnakaw y'an den ye dɛ. Siga yɛrɛ b'o la Tarawelekaw tɛ Kɔnɛnakaw fa ya? Fili bɛ a la o kuma yafama bɛnkɛ. Ayiwa baasi tɛ Musa Kɔnɛ i ye faamu sɔrɔ jɛmukan na? Tabarikala i ka bilasiralikan n'i ka sɛmɛsɛmɛ foli. Ala ka san yɛrɛ d'an ma. Ya Rabbi. Jamana in Ala k'a basigi. Amin. Ala ka jamana in basigi. Amin. I ye mun fɔ o don.
Ama mara ni kita mara te kiri. O ye tiɲɛ ye. Fɔlɔ anw tɛ kelima fini yɛrɛ dɔn ye. Siga t'o la. Anw ka maakɔrɔbaw n'u seli kɛra ka min to an bolo. Anw b'o de dɔn an b'an yanba denmisɛnninw bɛɛ la. Kosɛbɛ. Nka bi den. N'i b'a ɲini ka jaabi de. O kɔni jɛlen don dɛ fɛn tɛ baa kun olu t'o dɔn bilen koyi. Fɛnw t'anw faw kun an kun b'o dɔn. Voilà. N'a bɛ se ka jɔ fanga min b'an kun Ala ka fanga in se. Yarabi yarabi yarabi. Ala ka fanga in se. Ami ami ami. An bɛ Kayi ka so. Kayi ka so. Tabarikala mais nin waati le bɛ min? Nin waati in na n bɛ Kayi ka so. I bɛ Kayi ka so? N bɛ Kayi ka so. K'a faamuna o kɔrɔ an bɛ arajo kan bi su in na arajo sɔgɔma na. Ni Ala sɔnna ma. N'Ala sɔnna. An ka dugawu kɛ jamana ye jamana a bɛ hɛrɛ sɔrɔ. N'Ala sɔnna Ala k'a kɛ. An ka faamaw bɛ baara la dɛ. Siga t'a la siga t'a la. U bɛ baaraba de la an yɛrɛ bɛ Kayi ka so yan nɔ u bɛ baara min na an yɛrɛ b'a dɔn. Kayi kɔnɔ ye. Kayi kɔnɔ yan nɔ u bɛ baara min na an yɛrɛ b'a dɔn. Alahu akubaru. Alhamdulilayi basi foyi t'an na yan. An bɛ dugawu k'an n'aw ye yarabi Ala ka n'aw kisi. Amina yarabi. An ka président fo k'Ala ka barika don a la. Yarabi n yɛrɛ ka patron bɛ Kayi ka so ye Kisima Jalo Kabala TV. O bɔ a dɔn. I bɛ n ka foli fɔ a ye. Ni Ala sɔnna ma. Bɛ n ka foli fɔ Buna TV Rouge et Tropique FM. Inchallah inchallah o bɛɛ lajɛlen. Nka élément don vraiment i ni ce Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina yarabi. Ala k'i yɛrɛ ni kan kɔrɔ. Ami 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 ami. I Jara. N ba dɔ wɛrɛ. N ba olu y'an bɛɛ lakaw ye. Bon ba o b'a yira bi arajow sɔgɔn bɛ ɲɔgɔn na sabu an wele yɔrɔw a cari carilen bɛ su in na cogo min o tuma u t'a ɲɛfɔ an ye a fɔ Bɛlɛdugabila ye dɔnko ka ca arajow sɔsɔ an bɛ ɲɔgɔn na dɔ bɛ da la allo. Waaleykum salaam tɔgɔ jamu k'an wele ka bɔ min? Mamari Bugukaw bɛ di ne karamɔgɔ ka quartier Wɛnzɛn kɔri fɛn t'aw la? Tabarikala. Foli diyara anw ye kojugu. Yarabi yarabi. Ami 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 ami. Amin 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 adimi. Yarabi yarabi. I ni ce bɛ Mamari Bugu bɛɛ lajɛlen fo an ye. Ba an tɛ maa fila ta an ka da sɔgɔ an ka maa fila ɲini an ka sɔrɔ ka taa so. Nɛgɛjuru ye 76 64 32 arajo tɔgɔ ye ko Sahel FM. Nɛgɛ karafe bɛ Ba Kulubali bolo su in na aw denkɛ ni aw balimakɛ animateur Adama Tarawele ka se ka aw la nisɔndiya su in na anw bɛ ɲɔgɔn bolo k'a yira aw la halisa Bɛlɛdugu Abilayi anw ka promoteur don a bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ min na Mali jamana ye a tɛ dugu la an bɛ don min na ko bi Abilayi Kulubali allo ale taara an bɛ maa kelen ta an bɛ taa so nɛgɛjuru ye 76 64 32 a nanzarakan ye 76 64 32 32 n'i y'o gosi i ni Sahel FM bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka sɔrɔ nɛgɛw bɛɛ b'a bolo jɛmukan tɔgɔ ye ko bamanankan an bɛ kuma bamanankan na ka bamanankan fɔ ɲɔgɔn ye kari o kari même heure même fréquence wallahi nin ye tiɲɛ dɛ ba t'a fɛ an ka taa so su in na i b'a fɛ ɲɛmaa k'an gɛlɛya i b'a dɔn nin fɔli in bɛ n hakili jigin ko caman na a bɛ hakili jigin kunun na ka ne hakili jigin bi la a bɛ sini miiri don ne kɔnɔ kojugu passé présent futur ba an k'an kɔfilɛ Baba Musa tile o kɛra anw min ɲɛna n'an ye caman y'a la an ka miiri an faw la ba an ka miiri an baw la o don kama an fa n'an baw tun bɛ anw mara cogo di bere ani burukuru allo e gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i y'an ka maa laban su in na ka bɔ min tɔgɔ jamu ka bɔ Torodo min filɛ i k'a dɔn k'a fɔ safo kɔfɛ an bɛ Ala tanu ya k'a barika da kosɛbɛ i b'a dɔn Mali ko bɛ cogo min na sisan n'i ko fali k'a fɔ a bɛ se min n'a ye k'i kulo wolo bɔgɔ la o ye fali ka foli de ye n'o tɛ k'i ko k'i ale tɛ se o la a ma nɔgɔn nin wa nkalon o jɛlen don fali kɔni kokajɛ t'a ka baara ye wala kokajɛ tɛ fali ale bɛ se min na k'i kulo wolo bɔgɔ la o ye ale ka baara de ye a b'o ɲɛ dɔn kosɛbɛ
Bon, Malais est resté un homme de Jamna, wallahi ni ce wallahi ni ce bon Malika de wo de na ko mo de Malia yere te ba kana ko munu ki ba ga nu ku ka dina ko bo de na ba bɛɛ b'a fɛ min bɛ sɛbɛ kɛ o ka bɔ yen tulonkɛlaw ka na an k'a folokoto k'a bɛɛ nɔɔni k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na wa o de ka du ye quoi ala k'an kisi ala k'an kisi ala k'an jira ala k'an jira an bɛ tɔrɔ dɔ bɛɛ fo i tɔgɔ la su in na amba jɛmukan in bi yan kari o kari su fɛ 21h à 22h30 jɛmukan in ka ɲi yɛrɛ de wala kay ko an b'aw fo kosɛbɛ wala ala ka bolo ma ka baara ami ala ka bolo ma ka baara la ya rabbi ko mi able ko ngare fo ka ni son ka de fo ka beledugu bamanan a tulo b'i la su in na wala wa merci bien ala k'an to ɲɔgɔn ye awa an cɛ ba an ka ale kɛ maa laban ye ko sɛgɛla fiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku kan jɛya suronɛgɛ kaɲa 22 a kɛlen filɛ ka sanka 30 sanga kelen a y'o sɔrɔ an ka sumalikɛla ale sanfɛ n b'a dɔn o tuma kelen bɛ an ka auditeur auditrice bɛɛ ka waati jateminɛlaw kan o tuma kelen bɛ bɛlɛdugu Ablaye ka nɛgɛjuru siraw sanfɛ Ablaye bi sɔrɔ nɛgɛjuru min na o de 76 25 ɲama 25 68 21 bi segin a kan 76 25 68 21 voilà n'i ye o wele sisan bɛlɛdugu Ablaye bi kuma i fɛ manja tulu sababu b'a bolo gɛrɛsɛgɛ sɛbɛnden b'a bolo don ka gɛlɛn maa min ma ala ta kɔ n'i kumana Ablaye fɛ i bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a ko la ba baaraw ɲɛna Mamadu Jara fɔ Bangɔni na an bɛ foli d'a ma an tun lamɛnnen don yɔrɔ caman bi arajo sanfɛ an bɛ tila ka a kow tɛntɛn arajo kɔni tun lamɛnnen don Kayikaw kumana an fɛ Segu kɔfɛ Segukaw kumana an fɛ ka fara Bamakɔ yɔrɔ caman kan minnu ye arajo Saheli ta su in na fréquence ye 89.1 ye n'an ko ma 89.1 MHz an sigilen bɛ an fɛ Bamakɔ yan Yirimajɔ wara ka sira fara sɔmi ka se yen ma anw cogolen bɛ yen an bɛ aw fo a ka danaya la jɛmukan kuncɛlen kɔ ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru min na o de ye 75 04 73 04 n bɛ segin a kan 75 04 73 04 75 fu ani naani 73 fu ani naani n'i y'o kɔri i ni animateur Adama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɔrɔli ka gɛlɛn tuma dɔ la timinandiya b'a la Ba Kulubali baaraw ɲɛna ni ala ma foyi kɛ ne ni olu la lamɛnbaaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ même heure même fréquence bye bye